Kɔrɔbɔrɔ bitigi min filɛ nin ye an kɔrɔ yan. Taa san yen, lala i b'a sɔrɔ yen. Ne m'i ka bitigi kɔnɔfɛnw sɔngɔ nɔgɔya, u dati bɛ ban i bolo yan. Ne ba, taa i d'a ma. Kuma yɛrɛ cayara ne da la dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ mana wuli Kajawara Kajawara Kajawara. O tuma aw ɲinɛna Zara kɔ dɛ. N ko mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka o. Yala Kajawara a ka kow bɛ cogoya di adamadenya yɛrɛ taabolo la? Zara ko bɛ cogo di? Kow tɛ cogo la. Sara kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. An fa n'a kɔ. Baasi foyi tɛ yen. O ye tabarikala ye. I ni fama. A kɛra tile fila ye. I ka kɛnɛya kɔni? Baasi foyi tɛ n na. I tun ye wele a ka di yan. Juguman tɛ. N'i y'a ye n y'i wele yan bi, ne bɛnkɛ Zu de bɔra yan. Aa Zuwa, a yɛrɛ dun dɛ, ne n'a famana dɛ. Walima a ka kanpaɲiw de wulilen don sisan. Bɛnkɛ Zu kɔni, ale ka kow bɛ ten tɔ de. Yɔrɔ min mana ci ale kunna wagati min na, ale bɛ taa yen nɔ. A yɛrɛ bɔra yan. Nka a bɔcogo ma ɲɛ dɛ. Zara, a bɔcogo ma ɲɛ cogo di? A bɛ fɛ ka ko in lakuraya tuguni. O dun ye ko jumɛn ye? Sara, aw bɛɛ kumara ni Kajawara ka nin mankan in na. F'aw ko k'an ka ko bila ten. Ne yɛrɛ tun ye ko in bila ten. Nka a ko f'a ka ko in samari. Ne kumara a fɛ ka dɛsɛ. A ma ne lamɛn. I komi bɛnkɛ Zu ye mɔgɔ ye, a tɛ ban e ka kuma ma. A kɔni tun ka di ne ye i ka taga kuma a fɛ. Zara, n y'a faamu. N bɛ kuma bɛnkɛ Zu fɛ. Mɔgɔw bɛ ka ko min banni ɲɛɲini, n'ale bɛ ka na tasuma don o kɔrɔ hali sisan. Nka ni n'a ye ɲɔgɔn ye, n b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. N'Ala sɔnna, n'o y'i jɔrɔkun ye, a bila i kunna k'a banna ka ban. N bɛ n seko kɛ nin ko in na. O bɛ diya n ye jeli Sara. Ne balimakɛ. Oui. An tile. Aja. I bɛ yan? Ouais, mɛ. Da kun taara min? A bɛ di? Oui, ça va. Marché dun, sugu ka di? Ah, a ka fisa dɔɔni dɔɔni. Ah, ne kɔrɔkɛ. Yan tilegan in na, o ka di? Ouais, bon, a ka fisa. Komi sugu tɛ tilegan fɛ. Bon, n bɛ n ka bitigi dayɛlɛ wulada fɛ. N ko jɔnni tilegan fɛ n ka to yala yala la, n bɛna bɔ so yan fɔlɔ. O ye ko ɲuman ye. Voilà. Vara, ka wuli i yɛrɛ ma ka na so yan k'a sɔrɔ mɔgɔ m'i wele. N diyara ne ye koyi. Ala k'a ko kɛ ɲɛtaga ye. Amina rabi, Ala ka dugawu minɛ. Amina. Kaja. Ne bɛ ɲininka o. E mun de ne ye? Ee, ne mun ye wa? Ne balimakɛ de ye kɛ ka su ko ka dugu jɛ. E balimakɛ de ne ye. Awɔ. Ka su ko ka dugu jɛ. Mɛ mun de la o? E sababuya la. Mɔgɔ tɛ fɛ ka mɔgɔ sugu minnu ye diɲɛ kɔnɔ, olu b'u da kun ne la. Mun kelen na? E Vara, e yɛrɛ na o na, mɔgɔ b'a fɔ k'an bɛ ka na jari la. Mɛ e bɛ na dɔrɔn, e bɛ problème dɔ de créer. O fana ye jɔn ye tuguni? Ee, i tɛ mun kalaba dɛ. Zara n'a tɔntɔn bɛ k'i ɲini. Zara n'a tɔntɔn bɛ ka ne ɲini. I mana wuli, i bɛna ne de accuser pour rien sokɔnɔ kow la. K'a sɔrɔ i yɛrɛ ni problème tɛ quoi. N bɛ fɛ i ka i ni Zara ka kɛlɛ kun jɔnjɔn fɔ n ye sisan. Salamu alaikum karamɔgɔ wɛnzɛn. Salamu alaikum walaikum salam. Salamu alaikum karamɔgɔ wɛnzɛn. Salamu alaikum walaikum salam. Salamu alaikum kuranɛ tigi yo. Salamu alaikum walaikum salam. Salamu alaikum hadisa tigi yo. Salamu alaikum walaikum salam. Salamu alaikum diinɛ ɲɛfɔba. Salamu alaikum walaikum salam. Salamu alaikum diinɛ dɛmɛba. Salamu alaikum walaikum salam. Alhamdulillah. Sigiri kɔnɔ. Karamɔgɔ wɛnzɛn. I ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Ba. Alhamdulillah. Zigiri kɔnɔ. Naam. A b'a dɔn i ni nisɔndiya mun donna an ka tan. Nin m'a yira k'a fɔ ko bɛnkɛla kow la dɛ. Karamɔgɔ wɛnzɛn. Ni Ala ye min kɛ, o wasara. I ye n bila ka taa ci min na, n taara. Nka an kun kɛlen bɛ ka hakilina min ta yan, ani n taara min sɔrɔ ɲɛ ye, a ma kɛ kelen ye dɛ. K'a d'a kan, ne taara n ko n nana Worokiya nɔfɛ ka sigi. Nka Worokiya somɔgɔw yɛrɛ de ko ko Worokiya tɛ segin. Min tɛmɛna Worokiya n'a somɔgɔw cɛ, ne kɔni t'o dɔn. Wa o ma ɲɛfɔli kɛ n ye fana. Kumakan laban min sɔrɔla o bolo, ko karamɔgɔ furu ye tiɲɛ ye, ko mɛ a n'a tɔɔrɔ n'a degun, k'olu tɛ se k'o muɲu bilen. Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Zigiri kɔnɔ. Ala ye diɲɛ don o don da kulo bɛ taa kalanso ye. A ne ye nin fana faamu. Ala ka bɛɛ dɛmɛ a diya ɲɛ sira. Amina ya Rabbi. Nka ne bɛ hakɛto ɲini kɛ e de fɛ. Bari ne de y'i don ko la, i ma bonya sɔrɔ ko min na. Karamɔgɔ wɛnzɛn, nin ye ko de ye an kan ka min kɛ. N'i y'a faamuya, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. An ka to Ala kɔ. N'Ala sɔnna a ma, bɛɛ bɛ ɲa. Inshallah. Kɔri fa tɛ Zara la. Zara n'a tɔntɔn ka ne ɲini. A b'ale kɔnɔ ko ne ye minɛn fili k'an cun de ya. Min b'a kunna a ka n'a kɔrɔbɔ. Ee, ne m'i ɲininka nin si de la. Parce que aw musow tɛ dɔn ka ban. N ko i ma de, i n'a ka kɛlɛ in kun jɔnjɔn, i k'o de fɔ n ye. Ne balimakɛ, e yɛrɛ bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko e tɛ ne dɔn. Ne bɛ sɔn min ma, ani ne tɛ sɔn min ma. E kan k'o dɔn dɛ. Kaja dɛ, kuma caman fɔra ne ye nin ko in na. Seulement n bɛ fɛ ka kuma in ta e de da kɔnɔ. Donc, kuma caman nege tɛ n na. A kun jɔnjɔn fɔ n ye. O de ka di ya, baasi tɛ. Zara donna ne ka pari de la. A ko ne ma k'a bɛ pari laban de fɛ. Pari laban dun bɛnna ni sunkalo de ye. I yɛrɛ bɛ mɔgɔw ka position dɔn sunkalo la. Diɲɛ ma don o don ne bɛ mɔgɔw kan Zara ka pari wariko la. Nka Zara kɛ o kɛ ka ne wele, a bɛ sinikan de fɔ ne ɲɛna. A b'a kɔnɔ ko ne bɛ k'a ka pari wari dun de. K'a sɔrɔ o tɛ. Kuma bɛɛ a bɛ n wele ka manamanakan fɔ n ɲɛna. O de la an ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ nin wagati nin na. Ah, ok. N y'a faamuya. Donc, a ka kɛlɛ kun bɛɛ ye pari ko in de. O dɔrɔn de don. I dun b'a kalama k'a fɔ ko pari ye haramu ye. E maa o maa i sara k'i to a la, i kisi man di dɛ. Kisi ni e sara ka mɔgɔw ka juru to e la tan cogo la, i bɛna mun de fɔ? Ka d'a kan dɔw b'a fɔ k'u yafara k'a sɔrɔ o tɛ. Da la kuma don, a ma se dusukun na. Aa, e de musoko danba ye. I t'i kun bɔ ko kɔrɔ. A la pari yɛrɛ tɛ problème ye. A la ɲɛmɔgɔya dun. I kɛ ko a ɲɛmɔgɔ ye. N bɛ mun f'i ye, mɔgɔw ka pari wari ɲini ka d'u ma. Comme? I ka mɔgɔw ka pari wari ɲini ka d'u ma. Ka mɔgɔw ka pari wari ɲini ka d'u ma. Est ce que e b'a dɔn pari wari ye joli ye fɔlɔ wa? Pari wari ye joli ye o, joli tɛ o, ne ka sira t'o la. I donna a la cogo min na, mɔgɔw ka wari ɲini ka d'u ma ten. E ka sira t'o la. N ko pari wari ye 100,000 ni 50,000 de ye. O kuma in fɔra ne ye ka tɛmɛ. Bɛnkɛ in y'o kuma fɔ ne ye. I b'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye. N tɛ fɛ ni bɛnkɛ in da ka don ɲɔgɔn da la bilen. Ɔ, ne bɛn'o ɲini cogo di? Ni mɔgɔ y'u ka wari sara de, a ka wari bɛ taa d'a ma.